Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan Facebook, YouTube, TikTok ani aw minnu bɛ ka fɔ tulo b'an radio Keleya kan Moti an'a lamini foli k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma. Aw minnu tulo b'an Sewarekaw fɛ yen foli k'a lase aw ma. I mana kɛ Moti fan o fan k'a fɔ i tulo b'an an ka foli bɛ aw ye radio Keleya ale sugantili la min bɛ laseli kɛ ka bɔ Hiji Tarawele ale tɔgɔ la Segu o sanfɛ. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw na an b'a ladɔnna k'a fɔ minisiriw ka laadala lajɛrɛ o min n'a kɛra jumadon kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. Mɔtikaw fɛ yen ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw olu ye sariya min ta moto olu ka pilaki ko kan min ye taa ni ka segin ɲɛmaso bɛ Mɔti ɲɛfɔli bɛna kɛ o tigilama fɛ kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. Biennale farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔ la a kun ɲɔgɔnlen don nka a wulila kura ye a baaraw bɛ sen na kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. An balimaw ninnu ye kunnafoni wɛrɛ bɛna ɲini ka fara kan k'a lase a balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ. Aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma. Aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma u bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Kunnafoni daminɛna an b'a ladɔnna k'a fɔ Mali minisiriw ka laadala lajɛrɛ a kɛnɛ sigira jumadon ɲɛfɔli min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye Musa Jara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a bakurubaw la. Minisiriw ka dɔgɔkun laadala lajɛ min kɛnɛ sigira jumadon ni kalo tile 7 ni an y'a daminɛ sariyako bunakun kan minisiri ɲɛma i ka dɔn ale ye ayiwa ɲɛfɔliw kɛ ka kɛɲɛ ni fɛɛrɛ minnu taara Mali gouvernement fɛ ka ɲɛsin i ka dɔn ayiwa gerebuya o kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ juin kalo tile 25 san 2026 Mali gouvernement u ka dɔgɔkun laadala lajɛ senfɛ minisiriw ye faamuya sɔrɔ kunnafoni dila min kɛra minisiri ɲɛma fɛ ni o ye fɛɛrɛ minnu bolodalen don ka ɲɛsin i ka dɔn ayiwa gerebuya o kunbɛli ma an ka jamana kɔnɔ ani a baara bolodalen don waati min kɔnɔ ka bɔ san 2026 ka se 2028 ma a jirala k'a fɔ nin baara in a sinsinnen don sinsinbere damadɔw kan o ye a baara bɛ se ka kɛ waati kuntala jan cogo min ka fara o kan a baara a bɛ ɲɛsin denmisɛnw bɛ se ka lakana cogo min o de kama fɛɛrɛ minnu talen don olu bɛ ɲɛsin ka a ko kunbɛn ani ayiwa denmisɛnw bɛ se ka lakana ani maa fɛn o fɛn ni ka dɔn olu ɲin bɛ a baara la ka se ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin adamadenya yɛrɛ danbe lakanani ma cogo min ani kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin denmisɛnw ka siniɲɛsigi sabatiliko ɲuman ma o de kama ka daminɛ denbayaw la ani maa fɛn o fɛn ni olu ɲin bɛ a baara la ni fɛɛrɛ in bi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw ta ka ɲɛsin ayiwa gerebuya a kunbɛli ma an ka jamana kɔnɔ bakurubaya la ni minisiriw ka dɔgɔkun lajɛ sariya min ta
o bi o baarabolo yamaruya di o baarabolo waleyali kan. Ministre min ɲɛsinnen do sɔrɔ ni musaka ko ma, ministre d'État, ale ka laɲini kɔnɔ ministre ka dɔgɔkun lajɛ ye yamaruya di sariya dɔ kan ni o bi ɲɛsin wa jamana ka sɔrɔ u kan ka tila cogo minnu na marabolo ani jamana marayɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn o fɛn jamana bi sɔrɔ minnu kɛ lɛnpoko ani sira wɛrɛw fɛ, a jirala k'a fɔ Mali ye sariya dɔw ta ka kɛ ni furanjɛla fanga ka baaraw taabolo ye. O sariyaw kɛra sababu ye ka yɛlɛma don maraboloko u ka baara kɛcogo la. o yɛlɛmaw kɛra sababu ye ka yɛlɛma caman don Bamako yɛrɛ sigicogo la. Nka ka faraw kan o yɛlɛmaw bi ɲɛsin fana musaka ko ma, kɛrɛnkɛrɛnna ka sariya kuraw tɔ min bi ɲɛsin musaka tilacogo la marabolo ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ fɔ minnu ma ko collectivitéw. O de hukumu kɔnɔna na ni sariya kura min tara o bi sariya sigi sen kan ani ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bi ɲɛsin musakaw tilali la kominiw ani région ani Bamako mara ni ɲɔgɔn cɛ. N'a bɛ fɔ ko Bamako district. O ka don o tilacogo kura in bi ɲɛsin fana u kan ka u ka musaka baaraw boloda cogo min n'o y'u ka budgetw ye ani fɛɛrɛ wɛrɛ fɛn o fɛn kan ka ta yaasa ka ɲɛsin u ka sɔrɔw yakubali ma ka ɲɛta baaraw olu boloda marabolow kɔnɔ. Ministre ka dɔgɔkun ladara lajɛ senfɛ hali bi ka kɛɲɛ ni ministre min ɲɛsinnen do jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnɛbɔli ma. Ale ka laɲini ye ministre ka dɔgɔkun lajɛ yamaruya di sariya dɔ kan ni o bi ɲɛsin bɛnkanna min tara Mali gouvernement ani jɛkulu in n'a fɔ ma ko Association internationale de développement olu ni ɲɔgɔn cɛ. A jirala k'a fɔ juin kalo tile 30 san 2026 Mali ni o jɛkulu in y'u bolonɔ bila bɛnkanna ni o ye baara dɔ musaka bɔli farankan ye. Baara min ni o bi ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnna kologɛlɛya sabatila sigida maaw la ani basigi Sahel jamanaw kɔnɔ. O bɛnkan in b'a fɔ ko nin jɛkulu n'o ye Association internationale de développement ye k'olu bi CFA wari miliyari 28 miliyɔn 206 o juru don Mali la min bi ɲɛsin baaraw musaka bɔli ma. Baara min ni o ɲɛsinnen do sigida maaw ka dɔ fara u ka sɔrɔ sira n'u ka kologɛlɛyaw kan. U bi ɲɛsin mara minnu ma o ye Mopti région, Tombouctou, Gao, Menaka, Douazan ani Bajangara ye. Ale bi ministre ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ ministre min ɲɛsinnen do dugujukɔrɔ nafaw ma. Ale ka laɲini kɔnɔ ministre ka dɔgɔkun lajɛ ye yamaruya di sariya dɔ kan ni o bi ɲɛsin sanubɔ yamaruya sɛbɛn. A bɛ fɔ min ma ko permis d'exploitation ka o bila i ka dɔ cakɛda dɔ ka bolo ka. A jirala k'a fɔ o ye sanubɔyɔrɔba ye. O bi bila Mali bɛna o yamaruya di sanubɔ cakɛda min ma. A bɛ fɔ o ma ko Bitugol Mali Ressources SAR la. Ni o sanubɔyɔrɔ in bɛ dugu la dugu min n'a fɔ ma ko Mena Koto Sud Kɛɲɛba mara la Kayi région na. A jirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni baara minnu kɛra o yɔrɔ kofɔlen na o jaabiw y'a jira k'a fɔ dugujukɔrɔ nafaw bɛ o yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnna sanu ani ka kɛɲɛ ni Mali ye sariya minnu ta ka ɲɛsin a ka dugujukɔrɔ nafaw bɔli ma ani a bolofara min ɲɛsinnen do sigidaw ma n'a fɔ ma ko code minier ye. Olu bɛɛ hukumu kɔnɔna na ni sariya min ni yamaruya dilen filɛ a kan. O b'i ka dɔn ni yamaruya di ni cakɛda in ma a bɛ se ka nin yɔrɔ kofɔlen dugujukɔrɔ nafaw bɔ cogo min ka kɛɲɛ ni a cakɛda in yɛrɛ ka laɲiniw ye. Laɲini minnu ni a y'o kɛ k'a fɔ dugujukɔrɔ nafa minnu bɛ nin yɔrɔ in na a bɛ se ka olu bɔ. Mali gouvernement o yamaruya di a ma min bi a fɔ ko san 12 a yamaruya in kuntala diɲɛ o de ye ni cakɛda kofɔlen ni o ye Bitugol Mali Mali Sarli olu bina i ka dɔn nin yɔrɔ kofɔlen dugujukɔrɔ nafaw bɔ. Ale bi ministre ka dɔgɔkun ladala lajɛ senfɛ kunnafoni ko bunakun kan. Ministre min ɲɛsinnen do jamana kɔnɔna ko ɲɔgɔn ni mara cɛma boli ma. Ale ye ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnya k'a fɔ ko don min ni o ɲɛsinnen do mara cɛma boli ani ɲɛta sabatili ma ani don min ɲɛsinnen do bunatigɛ sɛbɛnw tɔgɔla don ma n'a bɛ fɔ ma ko farafinna tɔgɔla n'a bɛ fɔ ma ko journée africaine de l'état civil ko fila bina ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ utukalo tile 10 san 2026 in kɔnɔ. O ye ka dɔn kuma bina kɛ fɛn min ka ni don fɔlɔ in na ni o ye mara cɛmaboli tɔgɔla don ye. O ye musow ni denmisɛnw bɛ se ka ɲi don ani sigida maaw ɲɛta sabatili baaraw yɔrɔ saniyali o ni ka dɔn baara taabolo wɛrɛw la.
o min ye ka dɔ kumasiri filanan ye u bɛ ɲɛsin fɛɛrɛ minnu kan ka ta yaasa ayiwa bugunatigɛ sɛbɛnw olu bɛ se ka sanga ni diɲɛ yɛlɛma kuraw ani diɲɛ taabolo kura fɛɛrɛw ye cogo min o de hukumu kɔnɔna na ko nin don ɲɛnɛmali senfɛ kɛnɛ caman bɛna sigi kɛnɛ minnu ni o bɛ ɲɛsin bilasiraliw ani kunnafonidiw hakili falenfalenw o bɛna kɛ jamana a kominiw na cerclew fo ka se région ma ani Bamako mara kɔnɔ ani fɛɛrɛ wɛrɛw bɛna ta ka ɲɛsin don in a ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna ma. Kunnafoniko bunakun ka alibi ministre min ɲɛsinnen don Mali kurako ani yɛlɛma donna jamana cakɛdaw la ale ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya k'a fɔ ko sika kumaɲɔgɔnyaba dɔ bɛna kɛ jamana furuba cakɛdaw kunkanko ka fɔ ma ko états généraux o ye k'a dɔn ko ayiwa kun min bɛ o la o ye ka hakili jagabɔ kɛ ani ka laɲiniw kɛ yɛlɛma bɛ se ka don jamana furuba cakɛdaw la cogo min ka kɛ ni Mali kura laɲiniw ye ani mara kɛcogo ɲuman ye o de senfɛ hakili jagabɔw bɛna kɛ jamana yɛrɛ furuba cakɛdaw maa minnu bɛ baara kɛ a kɔnɔ ka se u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ siraw ma ani baara kan ka kɛ ni sariya ni fɛɛrɛ minnu ye hakili jagabɔw bɛna kɛ olu bɛɛ fɛ i ka dɔn ni états généraux in senfɛ ko a bɛna kɛ k'a daminɛ utu kalo in na ka se décembre kalo nata ma san 2026 a bɛna kɛ yɔrɔ caman na k'a daminɛ marabolo dugumanaw na ka se sanfɛlaw ma ani jamana ka lasigiden so minnu bɛ kɔkannaw la. ale bɛ ministre ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ ministre min ɲɛsinnen don kɔkan malidenw ni farafinna ka kelenya ma ale ye ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya k'a fɔ ko a ɲɛɲɛra i ka dɔn Niger jamana olu bɛ kɛnɛ min sigi ka ɲɛsin ka kɔkan malidenw kunkan ko mana fɔ ma ko forum de la diaspora ko i ka dɔn Mali ɲɛɲɛra o kɛnɛ ka daminɛ juillet kalo tɛmɛnen tile 25 ka se a 30 ma ɲaamɛ Niger jamana ka kuma kɛra fɛn min kan o ye u ka kɔkan ayiwa jamanadenw olu bɛ se ka ɲin don jamana ka ɲɛta sabatili ani sɔrɔ yiriwali baaraw la cogo min o de hukumu kɔnɔna a senfɛ AES jamana maaw olu tun b'a kɛnɛ ka Mali ministre min ɲɛsin don kɔkan malidenw ma ale kumana dɔnniya min bɛ Mali la o ko la ale ye ka dɔ da sira o ma ani fɛɛrɛ minnu ni olu kan ka ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen na ayiwa jamana den minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ka ɲin don jamana ka basigi sabatili la cogo min o ko senfɛ Mali ministre min ɲɛsinnen don kɔkan malidenw ni farafinna ka kelenya ma maliden minnu sigilen don Niger ani olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Ministre min ɲɛsinnen don sigidaw lasanani bɛsɛya ni ɲɛta kuntalajan sabatili ma ale ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya fana k'a fɔ ko ayiwa don min ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnena jiriw tɔgɔla don ma Niger o tago sabanan ko Mali ɲɛɲɛra o kɛnɛ ka o kɛra Niger dugula dugu min fɔ ma ko Maradi n'o kɛra utukalo tile 3 tɛmɛnen o kɛra sababu ye kuma ka kɛ fɛɛrɛ minnu kan ka ta ka sigidaw lakuraya ka ɲɛsin ɲɛta sabatili ma o ka dɔn ko ayiwa jɔnjɔndiw kɛra maa caman ma kɛnɛ ka o senfɛ u ka jamana ɲɛma ale ye jirituru baaraw daminɛ ka fara o ka Niger jamana ɲɛma général d'armée Abdourahmane Tiani ayiwa Burkina Faso ni Mali ka ciden minnu tun b'a kɛnɛ kan ani olu ye ɲɔgɔn ye kɛ. Ministre min ɲɛsinnen don kunnafonidi ni a fɛɛrɛ kuraw ma ale ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya k'a fɔ ko a ɲɛra lajɛ dɔw kɛnɛ kan o lajɛ fɔlɔ o ye ka dɔ lajɛba ye UEMOA jamanaw tɔgɔ la min bɛ ɲɛsin kunnafonidi fɛɛrɛ kuraw nafasɔrɔ sira kan o kun ye o tako 4nan ye o kɛnɛ sigira k'a daminɛ juillet kalo tile 14 a n'a 15 o kɛra Wagadugu Burkina Faso jamana kan o senfɛ Mali ministre min ɲɛsin bɛ kunnafoniko ani kunnafonidi fɛɛrɛ kuraw ma ale kumana AES jamanaw bɛɛ tɔgɔ la ka laɲiniw kɛ ka ɲɛsin kunnafonidi fɛɛrɛ kuraw bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye cogo min ani fɛɛrɛ minnu kan ka ta ka ɲɛsin o baaraw ma o senfɛ a yira lajɛ wɛrɛ kɛnɛ ka o tɛmɛnen kɔ o lajɛ in bi o kɛnɛ sigira k'a daminɛ juillet kalo tile 6 ka se a 10 ma o kɛra Genève Suisse jamana kan min bɛ tali kɛ kunnafonidi fɛɛrɛ kuraw cogoya ma o senfɛ a ye laɲini caman kɛ a ka kuma kɔnɔ min bɛ ɲɛsin farafin jamanaw bɛ se ka ɲin don kunnafonidi fɛɛrɛ kuraw a baara taabolo la ani kɛrɛnkɛrɛnnena nafasɔrɔ siraw o ni sira wɛrɛw kan. Kunnafoni labanna ministre min ɲɛsinnen don kɛnɛ ni adamadenya ɲɛta sabatili ma ale ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya banako hukumu kɔnɔ a jira k'a fɔ bana min n'a bɛ fɔ ma ko dengue walima sumayaba o ko n'o ni dɔgɔkun tɛmɛnen taara ɲɔgɔn kɔrɔ ko dɔ farala a hakɛ ka Mali kɔnɔ min kɛra sababu ye jamana ɲɛmaa ka sinsin wele kan ka ɲɛsin jamana de kelen-kelenna bɛɛ ma janto yɛrɛ la ka Lamini Sisoko ni ye ministre ka dɔgɔkun ladala lajɛ ye ka sanga ni jamana marabagaw olu ye sariya min ta moto olu ka bugulatigɛli kan n'o bɛ tali kɛ moto ka plaki la ɲɛmaaso min bɛ mɔtikaw fɛ ni a bɛ tali kɛ 18 ale ɲɛmaaso min ye Ibrahima Ɲangali
ale ye ɲɛfɔli kɛ min ye ni sariya kura in tali la kunnafoni min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Ibrahim Nyangali, directeur régional des transports de Mopti. N b'a aw fo aw ka wuli ka jɔ la n'aw ka cɛsiri la parce que jamanadenw bɛ kunnafoni aw de sababu la ni aw ma jɔ pewu jamanadenw tɛ kunnafoni donc vraiment a y'o cɛsiri min kɛ o diyara an ye kosɛbɛ. An bɛna don contexte yɛrɛ la mun de nana ni nin ye pour que motow ka immatriculer komi wagati tɛmɛnen an ma dogo aw si la le 25 avril tɛmɛnen ko mun kɛra an ka jamana kɔnɔ ma dogo mɔgɔ si la donc a yira k'a fɔ kɛwale jugu in fanba kɛra mototigiw de fɛ notamment motobatigiw donc o ye jamana bila ka mesure fila ta mesure fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o de ye moto fɛn fɛn cylindre bɛ tɛmɛ 125 cc kan olu kana boli dugu ni ɲɔgɔn cɛ entre deux agglomérations misaliyara a bɛ komi sisan mɔgɔ min bɔra Sevare i bɛ fɛ ka taa Kɔnna ko moto b'a la k'o tɛ se ka kɛ bilen k'o ka taa wagati dɔ se ou bien i bɔra yan i bɛ fɛ ka taa Gundaga ou bien i bɔra yan nɔ i bɛ fɛ ka taa Bayangara donc olu baara ninnu ko mɔgɔw k'o jɔ motobaw la donc o risque b'a la donc o ye sariya fɔlɔ ye donc sariya filanan o de ye nin ye donc ko k'a lajɛ moto fɛn fɛn bɛ boli i sen fila o i sen saba o donc ko ka plaque don a bɛɛ la ka carte grise k'a bɛɛ la donc o bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛ identifier o la hali ni moto ye tiɲɛni kɛ n'a yera en tout cas i bɛ se ka fɛn dɔw dogo mais fɛn bɛɛ tɛ se ka dogo numéro min bɛ cadre kan i tɛ se k'o dogo parce que an ka base de données kɔnɔna na plaque numéro bɛ yen cadre numéro bɛ yen carte grise fana bɛ yen donc hali n'i ye minnu bɛ se ka latunu ni olu latunu n'an kɔni ye moto kɔni ye numéro min b'a kan o fɛ an bɛ se k'a dɔn karisa ta ye moto ye karisa ta ye moto ye donc o de la laɲini yɛrɛ fanba ye o de ye ka moto ninnu bɛɛ immatriculer donc moto jumɛn ni jumɛn de ko don moto suguya bɛɛ ko don fɛn fɛn tɔgɔ de ye ko moto ko moteur b'a la a bɛ boli bɛɛ lajɛlen ko don sen fila ka taa se sen saba ma donc a b'olu bɛɛ de concerné. Ayiwa directeur an bɛ se k'a dɔn baara in bɛ daminɛ waati jumɛn ka taa kuncɛ fo tuma jumɛn na. Voilà donc baara in daminɛna ka ban baara in bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na yɛrɛ an ye baara in daminɛ n'o ye le 15 ye donc le 15 fo ka taa se kalo 6 ma donc o délai de dilen d'an ma donc le 15 fo ka taa se kalo 6 ma donc baara bɛ kɛ o de kɔnɔna na donc o kɔnɔna na mɔgɔw invitelen don u ka na n'u ka bolifɛnw ye u ka na plaquew ni fɛnw ta bon n b'a fɔ misaliyala parce que mɔgɔw souvenir kɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu mɔgɔw ma mun faamu kosɛbɛ an ye opération in kɛ fo siɲɛ 2 a caman bɛ yen a ma kɛ réussite ye donc o bɛ mɔgɔw hakili la kosɛbɛ mais ni zen in ta c'est spécial ka da jamana yɛrɛ lahala kan donc vraiment ni man ka échouer cogoya si la bɛɛ lajɛlen de kan k'i jija ka na i ka plaque n'i ka carte grise ta. Ayiwa directeur o hukumu kɔnɔna na ni i ko kalo 6 donc kalo 6 kɔfɛ de minɛni bɛ se ka daminɛ wa. kalo 6 kɔfɛ a bɛ dépend faamaw la ni faamaw ko ka dɔ fara jate kan dɔ bɛ fara jate kan ni faamaw ko kalo 6 in dafara sisan ka minɛli kɛ minɛli bɛ kɛ donc o la a bɛ bɔ spécialiya la parce que n'i y'a ye le mot spécial vient parce que wariko b'a la donc o bɛɛ la nɔgɔyaw ni fɛnw de kɛra a la par exemple n'i ye dédouanement ta ni opération spéciale in na hali n'i ka moto ma dédouaner i bɛ 1000 de sara douane ye pour que i ka moto ka se ka dédouaner mais ni opération spéciale bɔra a la douane ka tarifu bɛ yen dɛ moto dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka taa fo 60,000 40,000 dɔw yɛrɛ ka ca n'o ye donc ni opération spéciale ni a dabɔlen n'a kama pour que mɔgɔw fanba bɛ se ka n'a ka fɛngɛ ta nɔgɔya kɔnɔna na donc o de kun ye kuma ye. A tigi bɛ na ni gafe jumɛn ni jumɛn pour que moto ka se ka dédouaner ye. bon gafe man ca parce que n'i ye
gafe fo an ka jamana in kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ siran bɛ siran papiye ko ɲɛ sinon ni fɛngɛ n'a papiye man ca a papiye fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i yɛrɛ ka identité a bɛ se ka kɛ carte biométrique ye a bɛ se ka kɛ i ka passeport copie ye a bɛ se ka kɛ i ka permis copie ye mais baara tɛ kɛ nina y'an fɛ an ye nina baara jɔ donc nina tɛ baara an fɛ carte d'identité biométrique n'o ye carte d'identité CEDEAO ye baara bɛ kɛ n'o ye baara bɛ kɛ ni passeport copie ye baara bɛ kɛ ni permis ye donc o document saba n'o b'i bolo o de ye e yɛrɛ ka identification kosɛbɛ donc a filanan o de ye certificat de résidence ye i sigiyɔrɔ e sigilen don yɔrɔ mun na i bɛ na n'o papier i bɛ taa o mairie la ou bien o polisiso la o papier dɔ kɛ k'a di n'u b'a wele ko certificat de résidence mun b'a yira k'a fɔ i sigilen don nin sigida in de la donc o y'a papier filanan ye donc a papier sabanan o ye moto yɛrɛ facture moto sanni papier ni moto sanni papier t'i bolo vignette mun b'i ka moto la i y a en cours i n'a fɔ an tɛ 2026 la 2026 vignette i bɛ na n'o ye ou bien facture d'achat i y'a san commerçant bolo a ye facture papier mun d'i ma b'a yira k'a fɔ i ye moto san o de ye facture d'achat ye donc i bɛ na n'o ye n'o t'i bolo i bɛ na ni 2026 vignette ye donc o de ye mun bɛ bɔ usager yɛrɛ yɔrɔ papier saba identification n'o ye carte d'identité ni a ɲɔgɔnnaw ye résidence i sigilen don yɔrɔ mun na ale ni moto papier vignette ou bien moto sanni papier donc a naaninan ye mun ye o ye déclaration de mise à la circulation o bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan ONT la o ye papier an yɛrɛ bɛ papier minnu fɛngɛ yan n'i nana n'i ka moto ye expertise kɛra o papier bɛ fɛngɛ maintenant i ka référence n'i ka fɛnw bɛɛ bɛ ta o kan donc chef de centre ni experts ni fɛngɛw kan ka signer donc a duurunan o ye moto yɛrɛ sɔngɔ ye opération sɔngɔ ye mun ye 12 000 francs 2,400 o de y'a sɔngɔ ye n'an ko 2,400 bɛɛ de b'o kɔnɔna na douane ta b'o kɔnɔ douane ta b'o kɔnɔ fɛn fɛn kan ka baara fɛn fɛn kan ka k'a kɔnɔna na ko o musaka b'a kɔnɔ o de bɛ bɛn 2,400 ma dɔrɔmɛ 1 t'a sanfɛ dɔrɔmɛ 1 t'a duguma komi faama y'a laɲini cogo min ayiwa directeur i ko gafe ko b'a la ni ne ka carte biométrique bɛ yen a yamaruyalen don n ye n ka se ka bolimafɛn joli identifier a la ni e ka biométrique b'e bolo hali ni moto 10 de bɛ yen n'a bɛ e tɔgɔ la i bɛ na n'o papier kelen ye mais seulement i bɛ copie 10 de kɛ moto kelen o kelen i bɛ copie kelen k'a la n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ ta don voilà an bɛ mun ɲini mɔptikaw fɛ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ n san 4nan na mɔpti yan mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mɔptikaw aw tɛ sɔn papier ta ma papier ta ka gɛlɛn mɔptika ma ka d'a kan mobili fɛngɛw la i b'a ye mobili la mɔpti yan de i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ka carte grise bɛ périmé san 5 san 6 a tigi bɛ ka boli n'a ye ou bien i b'a sɔrɔ papier yɛrɛ t'a bolo a bɛ ka mobili boli permis t'a bolo a bɛ ka mobili boli fo don min na ni problème wulila tuma min na a bɛ ye k'a fɔ permis t'a bolo donc mɔptikaw gafe ta ka gɛlɛn aw ma nin ye mun ye nin ye yɛrɛ ɲini de ye donc mɔgɔ si kana to kɔfɛ n bɛ mun ɲini aw fɛ ala kana maa si dɛsɛ 2,400 na fo kana se wagati dɔw ma o k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛna fara a kan donc bɛɛ k'i jija ka na nin période in kɔnɔna na vraiment an sigilen don k'aw kɔnɔ bien que effectif ka dɔgɔ mais ni ala sɔnna ma an ma organiser cogoya mun na vraiment kalo 6 in kɔnɔna na en tout cas ni fɛn fɛn kɔni sera an ma o bɛɛ ka fɛngɛ bɛ se ka kɛ parce que déjà an yɛrɛ ye baaraw daminɛ parce que a baara bɛɛ bɛ kɛ réseau de kan si tɛ kɛ physique ye tɛgɛ ni tɛgɛ non hali n'a ka d'a tigi yɛrɛ ye n'a nana n'an y'a ka papier o fɛngɛ k'a d'a ma n'a bɛ fɛ k'a sara a yɛrɛ kun ye an bɛ numéro d'a ma a bɛ taa Orange Money na a b'a sara b'a ka reçu tiré a bɛ n'a d'a ma o kɔni problème foyi t'o yɔrɔ la donc n bɛ mun ɲini aw fɛ dɔrɔn vraiment a y'aw jija aw ka na vraiment il faut pas que Mopti ka to kɔ
parce que n'i y'ale problème belebeleba y'an fɛ yen centre la yan nɔ donc ni bolongɔni ɲɛsinni ma i b'i jija de sa dɛ donc il faut ka da ka to an na parce que région tɔw an bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn filɛ parce que ni fɛngɛ kɛra jate de bɛ na bɔ jɔn de ma baara kɛ jɔn de ye baara kɛ jɔn de sɔnna a ma jɔn ma sɔn a ma donc o jate de bɛ na bɔ donc mɔptikaw n b'o ɲini aw fɛ a y'aw jija cogo bɛɛ o kana to kɔ nin ko in na la ka kuma laban bɛ kɛ nin ye. Binnali min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ kan a tun bɛ an ka jamana in kɔnɔna na a mɛnna nka a tun lajɔlen don nka nin waatinin na a bilalen bɛ sen kan min n'a b'a la ka kɛ ka ɲɛsin an ka marabolo maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan jumadon a nundon baaraw olu kɛra an fɛ Salamata Mayiga kɔnɔna na seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Duwakun kelen u bɛna o de kɛ ɲɔgɔndan na farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan sanfɛcɛliw ni o ye basiketi ye ndulatan boli ani baarita n'a ɲɔgɔnko caman o maa 1,800 de n'an bɛ ka u kɔ da ɲɔgɔn na ka bɔ an ka marabolo 19 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛnɛ in kɔnɔ maba caman de tun bɛ yen nɔ ka fara an ka jamana ɲɛmaw kan kominikati mɛrɛ ka nɔrɔbila ye kɔrɔfɔw ta ka nabaw bisimila k'a jira nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye nin bɛ bɛn ani keleya kofɔ fo ka taa se ɲɛtasiraw ma ka denmisɛnninw tin don ɲɔgɔn na o min bɛ na ni basigi ni danaya ye a ka kɔrɔfɔ kumabaw tara nin kan k'aw ladɔnniya an ka marabolo 19 a cidenw farikolo ɲɛnajɛ sira kan a bɛɛ lajɛlen ye yan sɔrɔ an ka minisiri min ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ ma a fana y'a ka dantigɛliw kɛ k'a jira kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye hakilinajigi kɛ ko nin biennale k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ ko wa ko n'i ye jateminɛ kɛ biennale in jɔra kabini san 1988 waati san 40 ani kɔ ɲɛnafin a kuma sera an ka wuli k'a jɔ a sen kan ka jamana sifinnakaw kala ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn dɔn badenya ni sinjiya kɔnɔ o min ye an ka marabaw u hamina jɔnjɔn ye o kɔ minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Mayiga ale ye kɔrɔfɔw ta ka gwɛlɛ ci de ka farikolo ɲɛnajɛ in baaraw nundu duwakun kelen kɔnɔ Sifin 1,840 ka bɔ Mali marabolo 19 la ka fara Bamako faba ta kan tile 10 kɔnɔna la olu bɛna ɲɔgɔn dan kɛ farikolo ɲɛnajɛ suguya 5 la ni olu ye bololatulantan bolininjɛ ani nazaraw ka bolola ɲɛnajɛ fɛn min bɛ wele ko jeu d'échec olu bɛ kɛ cɛ ani musow fɛ ladala siɲɛta ale ni senatulantan olu ɲɛnajɛ filaw bɛ kɛ cɛw dɔrɔn de fɛ ni farikolo ɲɛnajɛ in tun bɛ kɛ Mali la san 2 o san 2 nga ko a kun dabilala ɲinan ye o san 38 ye ladala siɲɛta yɛrɛ ye mun ye a jɔyɔrɔ ye mun ye an ka sigidaw la a bɛ se ka mun de kɛ wasa mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin ninnu a bɛ kɛnɛya jumɛn de s'u ma an b'a dɔn tile 10 in kɔnɔ an bɛna an seko a n'an dɔnko yira k'an ka laada yira mɔgɔw la fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka kan kelen fɔ denmisɛnninw ka activité sportive sɔrɔ ka kɛ vacances kɔnɔna na je pense que fɛn ɲɛnama don an kan ka ministère de la jeunesse et des sports fo la kosɛbɛ ko a dabɔkun ye yaasa gale an ka segin an ka kɔrɔlenw ma ani malidenw olu bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ dusukun olu ka kɛ kelen ye k'a kɛ bɛn kɔnɔ u k'a kɛ hakilisigi kɔnɔ u ka dɔn ko fɛn in baara in kɛra o de kama olu kama pour que u ka se ka ɲɔgɔn dɔn u ka se ka Mali minɛ u k'a dɔn ko Mali u ka jamana de ye u k'an ka baara kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ pour que Mali ka taa ɲɛ k'a ta Mali a marabolo gale la ni o ye Kaye fo ka taa se a marabolo laban na ni o ye Bajangara ye k'o fara Bamakɔ faba ta kan olu farikolo ɲɛnajɛkulu minnu ni olu nana olu kelenna bɛɛ lajɛlen tɛmɛna nabaw olu ɲɛkɔrɔ n'u ka marabolo tɔgɔ olu sɛbɛnnen wasaden Adama Fɔnba an dabama ka wele sera a ma a janajaw kɛra kari min n'a bɛnna o to kalo tile 9 san 2026 in na seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye ma deli ka saya min ɲɔgɔn ye diɲɛ na o de kɛra mais ni mɔgɔ bɛ Ala dɔn ni ko Ala ye nin kɛ k'a ma ɲɛ a bɛ ko wɛrɛ kɛ min ka jugu ni nin Ala tɛ jalaki wa ni saya bɛ kɛ Ala tɛ mɔgɔw ɲininka an ka hakilina la pour que an ka fɔ ko jɔn bɛ taa jɔn tɛ taa wa ni saya tɛ foyi tun tɛ ka Adama minɛ an na Adama tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni diinɛ tun b'a bolo fila la m'o seereya Ala ye diɲɛ don o don da yanni an ka dumuni kɛ ni seli fana sera mais tugun b'a ɲininka an b'a fɔ ko n dɔgɔnin an bɛ u ko gabugu ka kɔrɔ ni misiri an b'a kɛ cogo di a ko ayi kɔrɔ an ka seli an bɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ wa don o don ni seli heure sera n'ale ma ne wele ko heure sera ne b'a wele ko heure sera ani Salaha Mayiga donc juma
arama me pressé de ka taa misiri la mɔgɔ caman b'a fɔ ko ni juma bɛna jigi u bɛ taa mais arama bɛ kɔn ka taa ka taa bɛn juma ma wa arama n'a ka diɲɛnatigɛ ko bɛɛ arama tun tɛ 31 fêter n'a sera ni ne ko n k'a bɛ cogo di a b'a fɔ kɔrɔ an bɛ dumuni kɛ an bɛ ala barikada mais ni kun ye ko o ko kɛ mun ta diinɛ sira arama tɛ don a la arama kɛra denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba ye wa arama jɔyɔrɔ bonyana Mali kɛlɛ la kosɛbɛ arama ye min kɛ école ko la Alahu Taala de b'a dɔn a kuma bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ Sadio Kamara kun ye min ye défense ko la arama y'o kelen de ye éducation ko la nin bɛɛ ye héros de ye arama ye min kɛ maître b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛw b'a dɔn wa arama kun tɔgɔ de ko jigitugumasa n'i b'i jigi sɛmɛ a la a b'a tugu ka sɔrɔ a ma kuma wa i mana ko kɛ arama na a bɛ yɛlɛ de ne yɛrɛ min don ne dɔgɔnin tɛ dɛ ne dɔ de ye arama ye n gindo fɔ ɲɔgɔn don n kuma fɔ ɲɔgɔn don nin bɛna ne bɛ gindo caman mɛ ne o kalifa ne ala de la sisan arama talen kɔfɛ parce que n tɛ se k'a ɲɔgɔn sɔrɔ wa n kun bɛ kuma min fɔ a ɲɛna a tɛ se ka fɔ bɛɛ ɲɛna n'a kun bɛ min partager ni mɔgɔ caman tɛ se k'o partager donc arama an bɛ ala de deli ala k'a dayɔrɔ suma arama ala k'a fara a ka su ɲumanw kan ala ka ɲininkali nɔgɔya ye kaburu kɔnɔ ala ka a kɔ barika arama taara ka fɛn dɔ to an bolo a taara ka kɛlɛ min to an bolo n bɛ layidu ta bɛɛ ɲɛna lakɔli mɛtiriw Mali bɛɛ ko kɛlɛ in an bɛ nin kɛlɛ in an bɛ nɛgɛ d'a kan ka taa n'a tɔ ye an bɛ nin kɛlɛ tɔ continuer an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛli fɛnɛ nɔgɔya an ye Mali cɛba dɔ de taara dɛ mais cɛba ka cɛbaya tɛ dɔn komi Mali la anw tɛ mɔgɔ tanu f'i sa don sinon ni mɔgɔ tun bɛ tanu ka sɔrɔ i sa don tɛ kuma min fɔra adama ma a tun bɛ dɔ fara a kan bɛɛ ka bili kungo la ko ala de ye nin kɛ wa ne yɛrɛ mun filɛ ne ɲinɛna quoi parce que ne bolo min b'an bolo sisan o tɛ kasi ye arama ye bilen quoi min b'an bolo o tɛ k'a fɔ k'a kun ka ɲi min b'an bolo o ye arama ye ko min daminɛ an k'an jija an k'o nɔ kɛ o de jɔrɔ bɛ ne la arama taara ka ba min to a kɔ an k'an wasa don an woloba in na arama taara ka den minnu to a kɔ den kana n'a dɔn ko fa t'u la arama balimaw kana dɔn ko balima wɛrɛ t'a la donc mɔgɔ caman kɔnɔ ko ne ni arama ka ɲɔgɔn dɔn ko CNT don ne n'a ka ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ ni CNT n balima de don quoi an ye fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yanni ka nin fɛn in se mɛtiriw ka kɛlɛ o kɛlɛ an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ an si ma don CNT la donc ne y'a dɔn n'o de o de y'a ka ko diya ne ne bɛ kɛlɛ kɛ kɛnɛya ko la cogo min ale yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ éducation na ten donc mɔgɔba dɔ de taara an b'a ɲini ala fɛ ala ka dayɔrɔ suma an bɛ min fɔ a somɔgɔw ɲɛna nin fɛnɛ ye kɛlɛkɛcɛ dɔ de ye a bɔra kɛlɛ de fɛnɛ la parce que a bɔra CNT baara de la o baara kɔfɛ crise y'a minɛ donc a bɛ n'a fɔ a tun bɛ front de la k'i to front na marifakisɛ k'i sɔrɔ o dɔ de ye nin a y'a ka saya sɔrɔ a bɔtɔ baara de la ne ni adama ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma 15 heures n ko n bɛ taa dumuni kɛ ka na 18 heures an bɛɛ tugura ɲɔgɔn kɔ ne taara yan fɛ ale taara nin fɛ sɔɔni ne y'a mɛn ko nin kɛra donc ala y'a ka baara kɛ malgré que an bɛ session na mais ale ni ne bɛ baara la don o don parce que anw tɛ session dɔn anw bolo lafiya tɛ yen quoi baara min bɛ yen o ka bon ni lafiya ye mais ni ala sɔnna a ma a taara ka fɛn minnu to an kan ka fɛn fɛn kɛ an b'an seko kɛ n b'an ka président Maliki Jaw fo n bɛ CNT mɔgɔ bɛɛ fo bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko adama ko k'u bolo sɛbɛko don bɛɛ ye adama ka ɲuman fɔ CNT mɔgɔ n b'u fo n b'an ka président ba fo wa n bɛ ministre fo ka gouvernement fo bɛɛ y'i ŋaniya yira kɛnɛ in kan gouvernement kun bɛ yan CNT mɔgɔ bɛɛ kun bɛ yan anciens n b'u fo n bɛ DCAP fo n bɛ min fɔ école maître ɲɛna adama y'a bila yɔrɔ min u k'u jija u ka baara in ta yen baara in bɛ senna yɔrɔ min an k'an jija école a ka taa ɲɛfɛ école a ka sankɔrɔta ni kalan tɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ donc adama a kun bɛ kɛlɛ de la kɛlɛ min bɛ jamana bɔ nɔgɔ la donc an bɛ ala fo k'a barikada ala kɔni y'a ka baara kɛ an bɛ dugawu k'a ye ala k'a dayɔrɔ suma a kɔlɔla si min na ala k'o nɔgɔya a ka denbaya ye ala k'an yɛrɛ mɛn ka dugawu k'a ye an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an mago bɛ min na bi o tɛ kasi ye o tɛ ɲɛji ye o ye ka dugawu de k'a ye o ye don o don i seko ye min ye i ye ji ta k'o di mɔgɔ ma ka dugawu k'a ye k'a fɔ ala ka o nɛɛmaya s'a ma a mago b'o de la sinon ni ɲɛji don a mago foyi tɛ s'o ma bi voilà hakɛto bɛ nin na salala mamadu bismillahi mina shaitani rajim bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin amma ba'd an filɛ kɛnɛ min kan dusukasi kɛnɛ don en même temps taasi kɛnɛ don adama ani anw jarajɛn sosigi na yan nɔ foyi ma tɛmɛ an cɛ bonya ani karama ladiriya ani teriya donc an filɛ kɛnɛ min kan masa ka kɛnɛ de don jɔn o jɔn n'i ma ban nali ma i tɛ se ka ban tali ma donc ka foli kɛ ka se adama somɔgɔw teriw jɔnɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma ala ka alikiyama dali ala k'a k'a ma hɛrɛ ala k'a k'a ma lafiya ala k'a k'a ma nimisi wasa ala k'o kɛ ala kosɔn tiba kanu kosɔn sallallahu rasul CNT ɲɛmɔgɔ Maliki Jaw fo
ka n balimakɛ jɛɲɔgɔn fɛn bɛ CNT kɔnɔ n bɛ bɛɛ fo ka syndicat école maître n b'u fo u bɛ yafa Arama ma Arama bi a y'u bila mais bila kojugu tɛ ni Ala y'i dan nali kama i bɛ segin an kɔni y'a balimaw de an b'a ɲini u fɛ bɛɛ ka yafa ma wa anw yɛrɛ yafara ma Arama ka ɲuman ne tɛ se k'a fɔ ka se Musa Arama a ka silamɛya ka bon a bolola hɛrɛ bɛ di bɛɛ ma wa a bɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ minnu bɛ ni se t'u ye a b'olu fɛ kosɛbɛ donc kumaba ko tɛ quoi vraiment ne kɔni b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dayɔrɔ ɲuman Ala ka nɔgɔya ye Ala ka badabada da Ala ka nɔgɔya ye a taara ka ekɔliden ninnu ka ko minnu to mɔgɔw bolo an b'a ɲini syndicat fɛ k'a ɲini président Maliki Diaw fɛ u k'u jija a tun bɛ hakilina min nɔfɛ ekɔliko la u k'a kɛ a sara k'a kɔnɔma to u k'u jija u k'a kɛ o de foli bɛ ne fɛ ka damabaw yɛrɛ fo Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ani an balimakɛ dɔ min ye Al-Huseni Sidibe ana a masalala a ka baaraw kan o bɛ tali kɛ fɛn minnu kan o de ye finikala ani k'a feere ani fɛn misɛnw caman a bɛ minnu baara a sen fɛ an sera minnu sɔrɔ ka bɔ a ka jagokɛyɔrɔ la Kalabankura olu filɛ nin ye ne tɔgɔ Al-Huseni Sidibe nka u b'a fɔ n ma Al-Baghawi an bɛ Kalabankura nin waati in na an b'a fɛ ka foli kɛ bila an lamɛnbagaw ni filɛbagaw la ayiwa foli o bɛ ɲɛsin an filɛlibaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma f'u bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ la kosɛbɛ inshallah k'an ka foli b'u ye Ala sɔnna ayiwa an bɛ segin ka na e ka baara hukumu kɔnɔna na o min ye an lase e fɛ yan nin wagati nin na yala hakilina jumɛn bila ka nin baara boloda ninnu bila sen kan ayiwa hakilina min ye n bila ka nin baarada ninnu da sen kan o hakilina fɔlɔ ye de parce que n y'a dɔn ko an bɛ diɲɛ laban wagati min na donc ma se ka siri ma la bon hadamaden bɛɛ yɛrɛ de bon i fa mana kɛ setigi cogo cogo donc i ta ye i ta ye de i ta t'i fa ta ye bon hadamaden a fɔra ko aljiddu bil jiddi wal hirmanu fil kasali donc hadamaden mana lafu tɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ka jigi da i masa kan walima k'i jigi da i kɔrɔw kan don dɔ a mana kɛ cogo cogo la o bɛ se ka bɔ kɔrɔ walima o bɛ se k'a yir'i la karisa an tɛ se ka ɲɛ ni a ye kosɛbɛ donc o kama an ye essayé ka baara dɔw sigi sen kan bon baara ninnu na sigikun yɛrɛ jumɛn ye yaasa ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye latigɛ kɛ ka kow bɔ anw na an ka se k'olu la nafa cogo min na olu ka se ka na bɛn wagati ma wagati min b'a la k'a fɔ k'an bɛ se ka jɔ n'u ka dépense an kana malo ta u ɲɛkɔrɔ donc o dusu an'o hami donc o d'an bila ka laɲini ka ko dɔ kɛ anw yɛrɛ inshallah ayiwa o ɲɛna kosɛbɛ yala an b'a fɛ ka dɔn baarada in kɔnɔna na a ɲɛsinnen bɛ mun de ma an kɔni an y'a ye a tele b'a la fini feere yɔrɔ fana b'a la yala baarada in ɲɛsinnen bɛ mun de ma i bolo bon ne ka baarada in ɲɛsinnen bɛ fɛn fɔlɔ min ma fɔlɔ o ye ne bɛ cɛfiniw de feere tisiw bon ani musofiniw k'a daminɛ abayaw la fo ka na se jazi ni chaneliw ma musow bɛ minnu kala ka kɛ burumusi donc n b'olu feere donc ani n bɛ wusulan fɛnɛ feere n ka bitigi kɔnɔna la bon n bɛ cɛfugula minnu bɛ n kunna ani dɔwɛrɛw n b'olu fɛnɛ feere donc o ye n ka bitigi n bɛ minnu feere bitigi kɔnɔna la bon yan filɛ nin yɔrɔ min na sisan nin ye n ka atelier kɔnɔna de bon atelier in kɔnɔna la n bɛ cɛfiniw de kalan fɔlɔ donc wagati nataw la inshallah an bɛna musofiniw bila sen kan la inshallah y'a yira k'a fɔ k'i bɛ cɛfiniw ani musofiniw feere i tilala i ka kuma na k'i b'a la ka cɛfiniw k'olu le kalan filɛ don min ko bi i bɛ taa sɔrɔ atelier tigi dɔw bɛ yen walima fini feerela dɔw bɛ yen u bɛ fini mugu feere wa u tila ka kala fana yala e ta in na o cogo kelen de don wa ne ta in na o cogo kelen de don ne bɛ fini mugu feere maa ma k'a sɔrɔ hali ni ma kalan fɛ o yɔrɔ kelen fɛnɛ la n bɛ fini mugu feere ma ka tila ka kalan fɛ tuguni donc a choix fila bɛɛ bɛ n fɛ quoi sabula i t'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ na i ka yɔrɔ la tisi dɔ bɛ yen a bɛ diya u ye mais olu ka client préféré de bi
donc kan ka taa fini di min ma yaasa u k'a kala u ye donc n'i y'o kumandiya o la donc mɔgɔw ka cas tɛ kelen quoi a nebo mais ne kɔni b'a fila bɛɛ kɛ. Min ye an balakaw ka côté i y'a yira k'a fɔ olu ka fini kɔni o bɛ feere de n'i ko fini an b'a jigin k'a fɔ a bɛna kɛ burumusi finiw de ye yala fini ninnu qualité ɲuman don wa. Bon ne ka fini ninnu qualité ɲumanw don alhamdulillah sabula ne bɛ u ta ka bɔ Égypte de bon Égypte a b'a ninnu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ qualité bɛ cogo min na bon o kama komi bamananw ka kuma an kana ban an yɛrɛ la mais n kɔni y'a laɲini ka se ka burumusi dɔw laɲini ka se k'u kala ni yan ye bon komi n balimamuso dɔ bɛ yen ale bɛ kalali kɛ ko Ami Style bon n y'a essayé ka n ka jazi n ka chanel dɔw tigɛ k'olu di a ma pour que ka se k'a essayé ni a ye bon n ye o kɔfɛ n ye tailleur dɔw sɔrɔ minnu ko k'u bɛ se k'a ɲɔgɔn kala bon o kama n bɛ fɛ k'o ka sigi sen kan pour que an yɛrɛ fana ka se ka na ni création dɔw ye a ko in kɔnɔna la pour que a b'a yɛrɛ ka se ka bɔ Mali kɔnɔna la o de ye n ka laɲini inchallah o bɛ kɛ sababu ye a bɛ nɔgɔya malidenw fana bolo an b'a ladeli Ala k'o sabati ni k'a teliya minnu tulo b'an n'u ɲɛ b'an na nin wagatinin na yala n'i b'a fɛ ka yɔrɔ taamasiyɛn u ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan taamasiyɛn bɛ kɛ jumɛn de. Taamasiyɛn bɛ yɔrɔ min na an bɛ Kalabankura n'i sera Kalabankura 30 mètres fɛ ma k'i kun da ka kɛ i n'a fɔ i bɛ taa aéroport la station fɔlɔ station filanan i gosi fɛ ko station Lahidu a ɲɛsilen bɛ parking dɔ ma a tɔgɔ ko Doboli donc voilà an b'o n'i sera o station ma dɔrɔn donc an b'o kɛrɛfɛla yɛrɛ la dɔrɔn i kelen ka 30 mètres fiye bila k'i kun da aéroport kan station fɔlɔ station filanan ko station Lahidu donc an bɛ da yɔrɔ la yala i ka prix ko bɛ cogo di. Bon ne ka prix ko alhamdulillah a damakɛnyalen don donc ne bɛ se ka complet kelen n bɛ se k'o di simple la n bɛ se k'o di 3500 donc ka taa 4000 donc o cogo sogo n ka complet bɛ o cogo de la. An bɛ bɔlɔlɔko tile de la nin wagatinin na a bɛ se ka kɛ malidenw ɲɛ b'an na jamana kɔfɛ malidenw ɲɛ b'an na Mali dugu yɔrɔ la min tɛ Bamakɔ kɔnɔna ye yala i ka baara kɔnɔna na i bɛ baara kɛ ka sama mɔgɔ ma wa bɛnkan fɔlen kɔfɛ. Awɔ ne bɛ baara kɛ ka sama maa ma hali an filɛ nin yɔrɔ min na sɔgɔmada yɛrɛ la yanni ne ni balimakɛ kun ka ɲɔgɔn kunbɛn donc maa dɔ de kun ka sama bɛ n bolo pour que ka se ka taa déposer yaasa o ka se ka taa ni a ye alhamdulillah n ye client caman sɔrɔ ka bɔ européen fan fɛ français fan fɛ comme déjà an yɛrɛ ka mɔgɔ sɔn caman bɛ yen alhamdulillah o ye client o kɛra sababu ye n ye client dɔw sɔrɔ yen côté la alhamdulillah wa a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye n kɔni an bɛ se ka minɛn bila ka taa yen ka sanga ni wagati yɛrɛ kɛcogoya ye t'a sɔrɔ malidenw bɛ fan bɛɛ fɛ alhamdulillah bon a kɛra cogo o cogo i bɛ maa sɔrɔ i bɛ se ka fini di maa ma o ka se k'i sama a la yɔrɔ kosɛbɛ dɔ ɲɛ b'an na walima a tulo b'an na nin wagatinin na a b'a fɛ k'i lasɔrɔ nɛgɛjuru jumɛn b'i ka bila la nin wagatinin na. Nɛgɛjuru min bɛ n ka bila la nin wagatinin na o de ye 90 80 10 18 walima 98 00 62 09. An filɛ Kalabankura de ni o bɛ communauté kɔnɔna ko fɔ yala Bamakɔ kɔnɔ bolofara b'i bolo walima Mali fan wɛrɛ bolofara b'i bolo wa. Non tiɲɛ yɛrɛ la bolofara wɛrɛ tɛ n bolo ni canal kan donc yan yɛrɛ de n ka yɔrɔ dayɛlɛ fɔlɔ ye wa n bɛ yan ni pour le moment wa n ka laɲini kɔni inchallah an ka bolofara bɔ yɔrɔ sɔn caman na an bɛ o dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ inchallah ni Ala sɔnna maa min fana b'a fɛ ka baara ɲɔgɔn tɛmɛ i n'a tigi ni ɲɔgɔn cɛ yala o tigi ka baara ɲɔgɔn ɲini kumu kɔnɔna na sɔn ɲɔgɔn bɛ k'o tigi wa. Ni maa nana laɲini k'a fɔ k'an ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye awɔ alhamdulillah sabula silamɛya yɛrɛ y'o de fɔ innamal mu'minuna ikhwa silamɛw ye ɲɔgɔn balimaw de bon ala kira yɛrɛ ka kuma dɔ sallallahu alaihi wasallam aturzaquna illa bidu'afaikum yala n'aw ka maa lafulenw dɛmɛli a ko wala a ka garisigɛw bɛ yiriwa sabula ni hadamaden ko k'e b'a bɛɛ to i yɛrɛ ma tuma dɔ la a bɛ kɛ kɔnɔ k'a fɔ ko bɛ na ni garisigɛ yiriwali yɔrɔ kelen na a bɛ se ka kɛ
a bɛ kɛ na n'a datuguli sabula maa wɛrɛ farankali ye parce que Alahu taala b'o garisɛgɛ jidi ka fara yasaw bɛɛ lajɛlen kan évoluer ni maa nana alhamdulillah an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ sabula i b'a dɔn an ka bi wagati fɛnɛ la tuma dɔ la i bɛ galama sɛmɛ ka di min ma walima i bɛ danaya minɛn ta k'a da min kun tuma dɔ la o de bɛna bɔ i jigi kɔrɔ bon o kama an bɛ ɲɔgɔn lajɛ donc an t'an yɛrɛ bɛɛ di donc an kɔni bɛ baara kɛ ni mɔgɔ ye dɔɔni kosɛbɛ ni Ala sɔnna. I ka baara in kɔnɔna na ni a y'a sɔrɔ laɲini dɔ tun bɛ yen ne da ma se k'o ɲininkali k'i la yala o bɛ kɛ jumɛn ye bon alhamdulillah i ye ɲininkali fɛn fɛn bɔ alhamdulillah ɲininkali tɛ n bolo ni ɲininkali bɛɛ lajɛlen kɔfɛ inshallah taala. Ayiwa o ɲɛna baara ja ye baara kɛ ɲɔgɔn ɲumanw ye yala ni minnu bɛ baara la aw cɛla bɛ cogo di. bon ni minnu bɛ baara la alhamdulillah ni mun bɛ baara la o ye n cousin n'ale de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah komi waatiw kɛcogo ani laɲiniw kɛcogo kama bon alhamdulillah n bɛ ka baara ni ɲɔgɔn ye alhamdulillah ça va kɛcogo an tacogo ka ɲi wa hali ni wagati yɛrɛ la n ko filɛ ni yɔrɔ min na komi i b'a dɔn cɛ ka sabati ka gɛlɛn yɔrɔ la tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ la i bɛ na i bɛ na i bɛ na tuma dɔ la a b'a to i ka haraka ni i ka fɛnw bɛ caya bon n'a sɔrɔ i ni mɔgɔ fɛnɛ bɛ baara la min ye cɛ t'a sɔrɔ ale fɛnɛ ka lamaga fɛnɛ bɛ caya dɔɔni bon kama nin semaine yɛrɛ kɔnɔna na n kun y'a laɲini k'a fɔ n bɛ an baara ka dɔ ɲini o bɛ se ka fara an kan nin baara in kɔɲɛ la o de bɛ se ka kɛ sabati fɛn yɔrɔ kɔnɔna la inshallah ni Ala ka jɛ inshallah hali bi ka segin nɛgɛjuru sira kan minnu b'a fɛ k'an lasɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan 90 80 10 18 walima 98 00 62 09 yala wele ni kumakan jumɛn bolo bisigi kɔnɔna na yanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ alhamdulillah an b'aw yɛrɛ fɛnɛ fɔ ka jija la alhamdulillah ni y'an fa bonya ye tiɲɛ yɛrɛ la an n'an ka yɔrɔ ni cogo la an nan'an bonya an bɛ Alahu taala deli Ala ka barika don an n'a ka baara bɛɛ lajɛlen na wa n bɛ welekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin balima kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn wa sigi a bɛ na ni hadamaden de wuli wa sigi a bɛ na to hadamaden bolo bɛ jɛ wa lamaga ko arabuw b'o de fɔ alharakatu baraka donc n'i ka lamaga ye donc a ka ca la Alahu taala bɛ barika don i ka kow la wa i bɛ taa bɔ fɛnw yɛrɛ kan e yɛrɛ kun ma sigi ni min ye donc an ka wuli an cɛsiri donc alhamdulillah ne b'o de ɲini n jɛɲɔgɔn kɛnɛ na bɛɛ lajɛlen fɛ. An cɛka kulomajɔ la nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna k'aw lasa balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ Kanta Media jasiraw kan ani aw minnu kulo banna radio Keleya ale ka sira kan Mɔti a n'a lamini na foli k'a lasaw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka sini don kibaru yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Ne bɛ nin fɔ silamɛw ye u k'u tulo don n ka lakan in na. Kanta Media a lajɛbagaw a filɛbagaw a kanubagaw nin ye kunnafoni ka bɔ Kanta Media a ɲɛmɔgɔso yɔrɔ la u k'u b'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw minnu bɛ yen k'aw ye Kanta Media kanu k'a ka baara kɛcogo kanu k'a ka baara kɛcogoya ka kɛ o fɛ Kanta Media ko k'a b'a da aw tulo kan nisɔndiyalen k'a fɔ ko min y'a ka baara ye olu bɛ se ka yiriwa cogo min na aw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ ka taa fɛ cogo min na a bɛ se ka kunnafoni d'aw ma kunnafoni balolen don aw ka diinɛ aw bɛ se k'o faamu Kanta Media fɛ cogo min na Kanta Media ko a b'a da aw tulo kan walasa o baara in ka se ka kɛ aw nimisi ka wasa Kanta Media fana nimisi ka wasa k'u mago bɛ minɛn dɔw la minɛn ninnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ kameraw walasa aw bɛ se ka ja ɲumanw sɔrɔ cogo min na kamera piyo a fɔ o ma ko terepiye fo ka taa se ordinateur ma Kanta Media ka baara olu bɛ se ka yiriwa cogo min na Kanta Media a ko ni mɔgɔ min fɛ ka dɛmɛ ni minɛn ninnu dɔ ye k'a san ka d'u ma fi sabilila Alahu taala jati kama walasa Kanta Media diinɛ sira kan Kanta Media kunnafoni sira kan aw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na Kanta Media fana bɛ se ka wasa ni a ka baara ye cogo min na nɛgɛjuru siraw aw bɛ se ka olu wele 69 33 57 06 walima Orange 79 02 77 13 Kanta Media a ɲɛmɔgɔso a ko ale dalen b'aw ka faamuyali ko ɲuman na wa aw bɛna se ka dɛmɛ kɛ walasa Kanta Media aw bɛ se ka aw kunnafoni ka diinɛ ɲuman ka se k'o fɔ aw ye cogo min na Alahu taala k'an bɛn sababa ma wasalaam. Ne bɛ nin fɔ silamɛw ye u k'u tulo don n ka lakan in na.